Bi alamisa don avril kalo tile 22 an tile filanan bɛ Tɔnbɔkutu mara la. Bi donya in na an ye diinɛ baaraw caman kɛ ani Tɔnbɔkutu dugu yɛrɛ a taabolow ani a jɔnjɔnw ka olu kokɔrɔw nimaya ni k'u faamu k'u ɲini k'u dɔn. Tɔnbɔkutu ye dugu barikamaba ye an ka jamana in kɔnɔ. Nin y'a san 500 fo 600 fo 700 ye. Tɔnbɔkutu tun dɔnnen don komi silamɛ diinɛ dɛmɛba dugu fɔlɔfɔlɔw diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ. O sɔrɔla min fɛ mɛdɛrɛsa 180 o de tun bɛ dugu in kɔnɔ. Denmisɛn ba yirika bɛ kalan a kɔnɔ. Misiriba 3 Kingare Bɛr, Sankore ani Sidi Yaya ani diinɛ dɔnbaga diinɛ baarakɛba 100 yirika ni ba yirika olu de tun bɛ dugu in kɔnɔ. O de tun b'a kɛ diinɛ ɲinini duguba ye, diinɛ faamuyali duguba, diinɛ kalan duguba diɲɛ yɛrɛ mara bɛɛ la. Nin y'a san 600 san 500 ye. O dugu sugu ni an m'o don ba la a dɛmɛ la so ma a ka kɛ jamana sinsin bere ye, a bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye an bolo. An ye bi baara in kɛ o sira kan kosɛbɛ. An ye bibliotɛkiw lajɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw sigila ka kuma. An salila misiriw kɔnɔ. An ye mɛdɛrɛsa kalandenw dɛmɛ. An ye diinɛ baarakɛbaw dɛmɛ ka ŋaniya yiraw kɛ ka s'u ma. A bɛɛ ye min ye Tɔnbɔkutu tɔgɔ kɔrɔ a ka kɛ bi tɔgɔ ye, a ka kɛ sini tɔgɔ ye. O y'an bɛɛ ka laɲini ye. An b'a dɔn ni a donna ba la jamana in bɛ hɛrɛba sɔrɔ. An bɛ se k'a fɔ farafinna yɛrɛ bɛ hɛrɛba sɔrɔ. An ka dugawu kɛ halisa Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma. Ala k'an ka jamana basigi. Ala ka bɛn sabati. Diinɛ faamuyali ko ɲuman Ala k'a d'an ma. Sunkalo ba in a timɛ ko ɲuman Ala k'a jira an bɛɛ kɛnɛ na. An ka dugawu fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ Ala k'a bɛɛ minɛ. An ye baara kuncɛ ni interview ye. Arajow caman sɔgɔra ɲɔgɔn na dugu kɔnɔ. An nana hakilinataw di. Bi gɛlɛyaw, sini laɲiniw, jamana tɛmɛsiraw, ka daminɛ dugu gɛlɛyaw, jamana gɛlɛyaw fo Afiriki gɛlɛyaw, an kumana bɛɛ kan. An kɔni nimisi wasalenba bɛ segin. Wa ni Ala sɔnna an t'an kɔ don nin dugu in na.